kabiri san 2016 l'Amérique jamana ale ka cakɛda bɛ bala n'o USAID ye ale ni Mali ministriso min ɲɛsinnen don kalanko ma o kɛlen don k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ sigi sen kan cogo min na denmisɛnninw minnu bɛ kalanso fitininw na kalan ani jate o ka nɔgɔya olu bolo. Fatumata Keita n'ale kɔni sen tun bɛ nin baara in na ale b'a fɔ an ye yala u ka laɲiniw n'u sabatira. An kɔni an wasalen no bara an kun ka laɲini kun ye ni ye denmisɛnnin da sara kɛmɛ denmisɛnnin 19 sara 19 o kun ka se ka daɲɛ 31 kalan sanga kelen kɔnɔ nka an ma 19 sɔrɔ sara kɛmɛ la an sera ka 18 sɔrɔ nka musomaninw na an ye sara 22 sɔrɔ sara kɛmɛ la musomani 12 olu bɛ se ka daɲɛ n'an b'a fɔ ma moto kana 31 kalan sanga kelen kɔnɔ i n'a fɔ an ka ministère y'a fɔ cogo min. Walasa ka denmisɛnninw dɛmɛ kalan sira in kan u ka ni fɛɛrɛ min n'ale tɔgɔ ko approche intégrée u ye i ka dɔn maa caman sen don a la minnu ye volontaires ye. Aba Touré ale olu dɔ ye ale bɛ u jɔyɔrɔ fɔ an ye nin baara in kɔnɔna la. Sokɔnɔ masaw bɛ baara kɛ mais baara min bɛ kɛ sokɔnɔ masaw fɛ gafe dɔ de dir'u ma n'u b'o wele ko masa cɛsiri jalan sɔgɔma walima wula walima u ye waatinin min sɔrɔ dɔrɔn tile kɔnɔ siɲɛ kelen kɔni e masa i bɛ den wele i bɛ gafe in dayɛlɛ i ni den b'a kalan ɲɔgɔn fɛ n'o bɔra anw yɛrɛ bɛ tila k'u ta tuguni kɛnɛma an bɛ min wele ko yelen kɛnɛ an b'u ta ka ɲɛnajɛ kɛ n'u ye u bɛ tila ka taa kilasi kɔnɔ nin bɛɛ kɔ minnu bɛ ɲɛnajɛ mun kɛ kɔnɔna na kɛnɛma mun kɛ so masaw fɛ an bɛ tila ka taa gafew lajɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don masaw bɛ ka baara kɛ. Jakarija Jara ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ale kɔni kabini nin fɛɛrɛ in sigira sen kan fo kana bila bi la ale bɛ a baaraw kɔnɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ danfara ba o de bɛ u ka ni fɛɛrɛ in cɛ ani fɛɛrɛ kɔrɔlenw cɛ. A bɛ denmisɛnnin la motiver a bɛ denmisɛnnin da a yɛrɛ la a bɛ baarakɛminɛ minnu di ekɔli karamɔgɔw ma o minnu b'a permettre denmisɛnninw capacité min bɛ denmisɛnnin na u ka se ka exploiter parce que n'i y'a jate n'an ka danfara kɔrɔ na an ka méthode kɔrɔ na i b'a sɔrɔ an ka siginiden ninnu u bɛ siginidenw kalan étape par étape mais sira la i b'a sɔrɔ o tɛ siginidenw bɛɛ de bɛ kalan ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ komi jate kɔrɔ ninnu na olu ka faamuya la a bɛ komi denmisɛnnin tɛ se k'o kɛ quoi mais n'i y'a ye sira de nana o ko in nkalontigiya k'a jira k'a fɔ denmisɛnnin bɛ se ka sigininden bɛɛ ta k'a bɛɛ dɔn ɲɔgɔn fɛ donc o y'a danfaraba ye. U ka ni fɛɛrɛ in ale bilara sen kan Kulikoro, Segu, Sikaso ani Bamako a daminɛna février kalo san 2016 wa a bannen filɛ nin ye septembre kalo san 2022. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.